Mon père Ayo n'ale bi baara kɛ kalanyɔrɔ la Institut de formation islamo-chrétien ani centre foi et rencontre Amdala ye. Tuma min na a tun bɛ labɛn na k'a bɛ taa Kalabankura église la. O waati la a tun kan ka taa yɔrɔ min na olu tun tɛna kibaruya ye i n'a fɔ père Patient Chombo b'a lakali cogo min na. An ye kɔnɔni kɛ fo nɛgɛ kanɲɛ 16 waati ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ o bɛɛ la an ma ɲɛ sɔrɔ a la. A kɛra an kɔnɔ k'a taara balontan yɔrɔ la sabula diɲɛ dolanci min bɛ ka kɛ nin waati na o kanubagaba de don. O kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka weleliw kɛ an ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a la. A kun kan ka taa yɔrɔ min na n'o ye ka taa a ka batow kɛ wa olu fana ɲininkalen olu y'a yira k'a fɔ ko a ma se yen wa a ka kuma barani n'o ye telefɔni ye o fana kun tɛ ka o fana kun fagalen don. O de kani y'a yira an na k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ ko maa dɔ y'a ta ni ka tunu n'a ye. Mon père Ayo ale donnen don n'a ka wale ɲuman ye nin centre kɔnɔ i n'a fɔ Isayi Kone b'a ɲɛfɔ cogo min na. Père Ayo dɔn a mɛnna. Père Ayo ye mɔgɔ min ye a bɛ don mɔgɔ la quoi parce que a nana Mali la a mɛnna kosɛbɛ. Parce que n'i y'a lajɛ a ka nali Mali la n'i y'a ta ka bɔ ne siri a tɔ bɛ dɔgɔya quoi. Donc ne b'a dɔn parce que ne ye baara kɛ mon père so la depuis 2006 fo sisan ni Père Ayo bɛ ɲɔgɔn kan a ka ko tɛ se mɔgɔ ma a ka ko man gɛlɛn a ko ka nɔgɔ yɛrɛ de a bɛ dɛmɛ don mɔgɔw la hali ka taa ekɔlidenw minnu bɛ kalan na ekɔliden caman b'a bolo a bɛ ka min financer bon banabagatɔ caman b'a bolo a bɛ ka min financer. Mon père Ayo ale ka baarakɛɲɔgɔn laɲini ye min ye a ka se ka segin joona ka na baara kɛ. An ka laɲini ye min ye an baarakɛɲɔgɔn a ka se ka segin joona a kun bɛ baara mun na kɔrɔlen a ka se ka o baaraw ni k'olu kɛ cogo min na. A bɛ baara kɛ min kan kosɛbɛ o ye diinɛ filaw ni ɲɔgɔn cɛ o kow ye ani a fana bɛ kalan kɛ tɛnɛndonya o tɛnɛndonya nka a bɛ tɛnɛndon nana se an m'a ye. Kunnafoni dalen lakanabaaw tulo kan 5e arrondissement polisiso Bamako ale ni Allemagne polisiw min bɛ ambassade kɔnɔna na olu bɛɛ tɛmɛna yɔrɔ nin na ka se ka u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ. Mokhtar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.